الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا سيدي يا من إليه شكايتي أواه مما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائش وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أمبي على كبرك داي كان نمان كسيني الله سبحانه وتعالى بلو أكو جاي على كراكا أنا كسمغو ni aka sahaba ni otemena ambe alla men kilaw bela jilen fo aceni muso demseni ani mo koroba arajo majura lamen kila bede kodo mimbe tuba kono yan ani mimbe tuba koka mimbe mali kono yan ani mimbe mali koka ambe befo fen sigile me nabe ka radio majura lameni wakatina anga foli be katara o bela jilema no temena amanga dugutigu befo ka almami fo ka shirifu fo ka commandant fo ka meru fo debiteu zenesi mo musokuntigu diga kane tubaka nyeta malika nyeta mo simbala acena muso anga foli be katara bela jilema dante foli mina ni otemena ambe duwa nyina obulo ka duwa ke awi amina do anga walanda kono awni awdina ka kalandi Ahmad Tamba Silla Tuba majura arabasu na mena siga kenna no nyana maya ni fiqhu walanda wi bi walanda fla de mambulo amina kuma walanda fla minka الرعاف نمغو نينون تيرا كيتو سلا وكانكا كيتشوكوتي أني أفلانا الموادع التي تجوز فيها الصلاة والتي تكره فيها يرمنو نابب maka sali o yoro nununa ani yoro minu na be koniya maka sali yenna okumana wala na flami mbambulu suina weninde inu manachi kito salila ani ikanga sali yoro jume imankanga sali yoro jume nunye fiqhu babu bawli me amena afo fo chogola lamene kila obi fam yasura la chogomena ka soro akuma yere machaere ma huwa hukmu ar-ru'af ma huwa hukmu ar-ru'af nunchi baka ka kire jumenye nunchi baka ka kire jumenye mami inunchi la kito salla ar-ru'af هو الدم الجاري من الأنف أكو الرعاف يرى قرأ مونية عرب كنا
o de joli bimbe bole ka bon nun konna la wa huwa alayki imma an yakuna qabla salati aw fi salati akake kako salinye o kechogo ani kito sali kono na kera akera yani ka sali wakati kondo na yani nga sali ani sali konna na akera na fa in kana qabla salati wastamarra ni mogomi ennun chira kako sali kelinye ibi continue fa in dhanna ra'if استغراقه الوقت صلى أول الوقت إذ لا فائدة في تأخيره أكون مغمي إيا جيجيا كافو ننو فلكا تشيسيسا ندونغال لا دالا نندو مانا تشينين شوكويا إنا أبي وقتي بدتا أتيتيكي أبي وقتي بدتا أتيتيكي يا فاميا kumana o tigila mo o ka sali depuis wakati kun folo la o jume ere bado bit lefle ka bo chogomna ni nin don fasako kera dron aka chala ni numbeci na dun cira abe tambata kasura majo walima fura do beno ni nyata dron abe nunci blana bo adun fura ni dumin de ke ngata ne fle ka fura inta sisan kelen kofe vraiment na ya damine ati jojona o kuma ko tigila mogo depuis sali wakati kun folo ni zawal sera dron o tigila mogo ka sali ya famia o tigila mogo be sali teliyala ko barsana ko nafa foite o tigila mogo ka sali wakati retardé parce que ni faratla ni nunci tara damine ila ka soro ima sali ayo akanna ta wakati bo kasura maba o chogo ya kelen do fana mama ni imangene bana bitokai do e hakilila imana bana ibi kiringa dadi tibo kalama fotle ka bi bo edumba doni don masinaula sumaya mana da chogo dola wal matle mana bo chogo dola wal makilma mana change chogo dola ni bina ketende okmana o tigila mo ba ka salike depuis wakati kon folola pour que akalla halaya en kanana soro sali wakati konnana kasro amasali ثم انقطع في الوقت لم تجب عليه إعادة otigila mo anko ika sali jona yani ika jolini akana ya famia bo ni ala yake jolinana atlala katige ka soro wakati mabba okmana ate wajibiya otigila mo ka sagini salin ka blende parce que aya sali wakati kono kaba wa illam yadhunnu istighraqahu alwaqt akhara as-salata wujuban li akhir alwaqt al-ikhtiyari okmana eka jolibe ka bon sisan ere bado jolini asika bi ebolo jolini abeba wakati konnana abeba yani nga joli ya damine folo nye nenno chira nyere bado abe meka sura matige okmana ke ka sali wakati konnana ika sali wakati kon folola hal ni joli majo bon akwiti segi salinka bon ni zena tai joli be kanale me ere bado pere nenno chira sisa me joli ni abitike yani ka wakati ba ko kuma o tigila mo kana fo wakati kon folola ka be salde o tigila mo be wakati labanya fande kono wanimma kono ni wakati labana wujuban o wajibide li akhir alwaqt al-ikhtiyari katab la wakati sugandi ale labana kuma ibo okono ya famia bi hais ni chogoyaye yuqi'uha fihi ni biseka saliki o wakati konnana yani kalo wakati darra konnana wa salla ala halatihi bon o tigila mo be sali abilla hala minka abisal ni o la hala inde bon
e ya bisigiya abijo illam yaqta halna majo ibi sali wala halayaka wala tasihu salatu in qaddamaha akonka salite sekanya ni ya kanda jona de okoro iga sali sekanya ni eita sali kaso jolibe kanale depuis wakati kon folola atinya walma ya sali kaso wakati mado o fanatinya wa sawa'un kana dam sa'ilan aw qatran aw rashihan fa hukum ma taqaddam ako angoni jolibe ka bo innuna jolin kira be ka sele ka jiginde walma abeka toni de walma abeka furu de ya famya abeka bon ka suru ka jigi walma abeka toni de walma abeka sar ka bodi nimbela jilin kiri kelen pewde anye min foka teme ni ya jigiya abe wakati bata depuis wakati konfola ke ka salike ni ya bisigi abse ka tiki yani wakati baninche e ka wakati retard ka kono e ba don ko abe tiki ibana ka wakati kono ni tara sali tento e ka salise ka saha Allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya chewo nyumandi ambela jilema wa in ra'ifa al-musalli fi asna'i salatihi ni mo non ci la kito sali konnana fa in dhanna دوام الرعاف إلى آخر الوقت المختار تمادى في صلاته وجوبا في حالته التي هو بها نمغمي نونشي لكي تصلي كوننا إيا جيجيا كافو نونشي مبيو كونتيني دي كتاب لفو وقت مختار لابانا وطيق لمغو كي تصلي كوننا بيكا صلي كونتيني wasali continue ni wakati na ko wajibi dede ibe la hala mina iba continue o choko yala jolibe ka bon ibe ka sali ke katakafe wala yaqta'uha itisali ko ni tigede illa iza khashiya min tamadihi talattukha farshil masjid aw balatahu foni mogomi afora ikanate kito salla foni mogomi esrana kaneto salin konnana mesiri debon bela jele mina no walima mesiri karo bela jele mina no ni joli do bena no ni joli de okmana ni okera ibatike walau biqataratin halini okera ni abika toni de ibatike fahina idhin يجب عليه القطع ويؤدي الراعف صلاته بركوعها وسجودها إن لم يخف ضرره أكو حن أيسر جربك التونتون دي أكتوني تونين سببولا أبكا مسيري دبيونا تبيو بينو والما دبين يرتي أوكا مسيري كونو كارو ربينو أبكا بيلا جيلين نو وكمانا كوني يروينا abeke wajibi e salibaka kan e salibaka min numbe kachi ike ka salitike e wajibi ika okmana nunchi baka na beka salike choko kerenkerne ta ale bulu abe salike komi abe salike korlen choko mena abe urukuike abe sujuduke fo ni asrana tora donye fa in khafa dararan aw ma liruku'i min qiyamin wa lisujudi min julusin nam okma lasrana birli tora were do de bala aye ko kumbere meneni ka biri ibi tora do soro ola walma itten turli dugma ibi tora do soro ola okma nisrana tora en soro linye mana kumere mineni ibe okeni koroyali ijole ibi jo kumere mineta lade ibe koroyali ke tento bo ni sera sujudu yoroma ibi sigi fana ka koroyali ke hadni mi tenturu duguma nga oya soro darawere be no minte nunchi li dorin ya famia wa mislu khawfihi darara
خوفه تلطخ الثوب يفسده الغسل ako osranya odobeke toraye tora minabe sra aka finu kana takanno chogoyala ni okoli be se kata aka salicia o e fini fanfelaye ako me wala yumi'u li khawfi talattukh al badani me amankanga ka koroyali ke ajole ne asigile na katara kombere minenini tenturuma aywa farikolo norogo lana ede meni fini bi kan norogo okumana ibisra odenye ibato ya famia parce que ni ga fini norogo ni kibito ko kito sana bina salicia wa in zanna inqita'u fi alwaqt almukhtar aw shakka fihi ni mogomi ya biskiya nika joli bitige wakati muhtari konnana wakati sugandiyale mina fora ko salika ko konnana ni o sugandiyale ndo salike bagawi walma esikara ka bitige wakati konnadla fa irrashaha dam ni jori kera ka bi ka sarsardi walam yaqtar ama atika toni bal law wasa taqatay anf okmana iba norogo innun daflala nasoro atika tontona be ka sene kabudi okmana iba norogo innun daflala wajaba tamadihi fi salati wa alayhi fatlun okmana abeke wajibi ikika sali continue ya famia joli ma chaya fola be ka bodondon de okmana ibika sali continue ibito ka noro I innundala no manya okmana ibake ibulongununa bi an yudkhila animulahu fi taqati anfihi okmana ibi bulonguni do innu wol kon dala kamine wa yahdhika ibalam ibai ayelema ibulongununa kata bulonguni kuma bala ya famia min an bi animulahu ibhamihi kami abulonguni kuma baula ila tamami anamilihi katabla bulungoni to bela jelenna be ala dili Allah subhanahu wa ta'ala akadina infam ya chugo nyumandi ambela jelema waqila don bagado ko yadau al-munat ko kuma kibi bulungonu bla ala taqati an fihi nun dala min ghairi idkhaliha kasrona make ka bolongoni dunnu nyere konnana summa yaftiluha iba okofe iba mele ibi joli meleke ibolongonuna bil ibhami ni bolongoni kuma bay ila akhiriha katabla bolongonu labanna ibe joli meleke ni bela jelenna bo ni bitla dola kadoke adola inatla salila wayundab وباكنوا أن يكون لفضل بعانمل العليا من أصابع يسراه كوباكنوا إكا كني بلوني أيوة سانفي بلوني سانفلا إكا كودلا بلوني سانفلا كمن النمم بلولا إبا ملك أودلا وأودي كانونين فانا فإن قطع الدم نجلي تغيرا تمادى على صلاته okuma ni joli tigera abe continue akasalika wa illam yaqta fatalahu bil anami lil wusta yake bolongo kuma bala ka ke jasirila ni omaba okuma na joli ni joli tigera abana me ni joli matike harsa ibake ibolongoni kuma bala min asabi al-yusrahu kamin numambulu rakoni fa illam yazid ma alayha min ad-dami ala dirhamin istamarra akon ka shart ni joli koni atanke ama dirhamu bo dirham bagaliyen fali gene kalala koli do de beno
o koli abe inafo mugangana walma bidurungana walma kemengana ya famia abe inafo chokoya akoli be falla o bonya hake ni aya soro jolini ati obo imankanga ikasali tiga kama menni asera o hakema walma achayarani oide yeresa ya famia okumana ibe soro katike atanki amachaya ni kemengana ni hake walma bidurungana ni hake walma dorome duru hake ni joli ko machaya ko hake bo ay imankanga sali tige nin kama iba meleke ibolola fokata itla salila fa in zada dam ni joli jidida dirhamu hakela kuma ni hake mfosana warno hakela o bonya hake ni joli chayarani oye fil anami lil wusta kamini bolongoni chamanche tala a chayara dirhamu kan qata salatahu okmana ibe saliti kesade ini tasa ali waqtu ni asro ko waqti ferlendo am lam yattasi kasol ma waqti ama fere istamarra iba continue wala ni asro ko waqti ferlendo iba tige ni waqti ma fere okmana iba continue ibika sadi continue kata wa in sala damu naso ko julibi ka sene ka jiginde abika suru ka jiginde aw qatara wal ma bika toni ka jiginde jaza lil musallil bina'u wal qati' okmana sali tigeli dibeke ko be daga sali bagaye ani abibbe ayfana aka bina'u ke bina'u oye jume oye mogomi ebe salla innun cira ka sene ndegere hake mani hake minfo anki ka sali tige imana sali tige o tigila mogo na bina salin ke abora sali la kato hake mina aba damine yendela atafo ka aba damine ka sali be damine o be ken sharti do yi amina olufo okmana tigeli ani ka sali continue o de be daga ayesa illam yakhsha khuruj alwaqti nga sharti o ina masra waqti bolinye de ere ba don sisan ni ne ngani salin tike ngombe taka jolin ko kalabe waqti binabo okmana ibito joli ndela saka continue abe ina fo momi ebe salla yi hakili jigina sofendo la ika finina walma ifar sogola ere ba don ne ko be salin tike ko metaka ni laben sisan kana waqti bibo o tigila mo be salini aka fini sofelenye waninkiri ni obela jelende kelenye wa illa ngani aya soro ko ite sran wakati bolni ere ba do mise kata joli mbonna wala mise kata anko joli nko ka bonna ka tlaka na ngasali continue ka soro wakati mabo ta'ayyana libina okmana be bina'u abode kerenkere abode nganiyata fa ya khurujul muridu libina okmana mogomi ebe fe ka bina'u ke okoro ebe fe ika sali tora yoro mina ika continue kata ka soro ima sege aka la ghasili damin mumsika anfahu joli kole kama joli mi akembe ka oke ka numine mumsika anfahu aba numine atigila mo be bo aba ke chogo minna abe bo abe annumine mini a'alahu kamini nun sanfele nya fanfe fa iza ghasalahu na ya nun ko wati minna bana abi joli ke alama taqaddama lahu min temena aye kamini salila okoro ebe bo salla wakati minna wa yasro almami arakan fladi salini awye sabana na ennun cira ibora okuma ni nana ye fla ko ni kesa iba damene sabana ndila ka ko atoba ni arakan nani saldo nasro arakan saba saldido almami ye munkeni awye abana ni nana iba arakan kele ni sali bon ni ayasro e bora ka soro almami masalamu bla ibora ikunye tentro fla beke hal ni nana ola ibara kan kelen sai tukuni pasi ama dafa Allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya chugo nyumandi ambela jelemma wala yatimmu albina'u illa bi shuruti sittatin okmana bina'u mbora nunchi kama mbise kana nye salib la yoro mena ka tayeno
o tɛ se ka dafa abadan fo sharti wɔɔrɔ bɛ yen nɔ o de ka dafa i la n'o sharti wɔɔrɔ dafara wagati min na o kumana o tigilamɔgɔ bɛ sɔrɔ ka bina'u kɛ an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o sharti ninnu fɔlɔ fɔlɔ illam yatalatakh bidami bima yazidu ala dirhamin ya faamuya a k'a sɔrɔ joli ni n'a sɔrɔ ko joli ma jidi dirhamu hakɛ kan ya faamuya i man kan ka a tigɛ ni joli jidira fa in talatakh n'a ye yani ni joli ma nɔrɔgɔli kɛ ani a ma jidi dirhamu kan mais n'a ye jidili kɛ dirhamu na walima a ye fan bɛɛ lajɛlen nɔgɔ o kumana qata'a i b'a tigɛ walam yujawizu aqraba limakani mumkinin li ghasli dami fihi a k'a sɔrɔ fana i ma tɛmɛ kɔyɔrɔ dɔ kan yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ se ka joli in kɔ yan nɔ k'an ka sali kɔntine mais i tɛmɛna o yɔrɔ suruma in kan ka taga fɔ yɔrɔ jan dɔ la ni o kɛra fa in jazatihu ni tɛmɛna o yɔrɔ suruma in na yɔrɔ min i kun kan k'a kɔ yan nɔ i tɛmɛna o kan ka taga fɔ yɔrɔ jan dɔ la batalati salatu i ka sali tiɲɛna i y'a faamuya o kumana o ye sharti filanan ye masalan e bɔra misiri kɔnɔ yɔrɔ min na dɔrɔn koli yɔrɔ yɛrɛ filɛ yan nɔ e sina ka tɛmɛ o yɔrɔ kan i ka du bɛ misiri kɛrɛfɛ ka taa fɔ du kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ taa kɔ ayiwa o yɔrɔ bɛɛ ka sali tiɲɛna i bɛ segin a ka kura de a sabanan walam yakunu al-makanu ba'idan a k'a sɔrɔ i bɛ taa yɔrɔ min na yɔrɔ in tɛ yɔrɔ janba ye fa in kana al-makanu ba'idan batalati ni e bɛ taga kɔ yɔrɔ min na n'a yɔrɔ kɛra yɔrɔ janba dɔ de ye walaw lam yatajawazu hali ni a y'a sɔrɔ i ma tɛmɛ yɔrɔ surumani na i ka sali bɛ tiɲɛ o kumana bina u se ka kɛ o la i bɛ sali daminɛ kura de ye tuguni e yɛrɛ b'a dɔn ne filɛ yɔrɔ min na sisan a yɔrɔ ka jan misiri la a yɔrɔ ka jan ne sali yɔrɔ la n dun ma ji de sɔrɔ walima ma yɔrɔ si sɔrɔ n b'a kɔ yɔrɔ min na yɔrɔ dun ka jan o kumana o tigilamɔgɔ a man kan o ka bina o kɛ toujours ale bɛ taga joli in kɔ n'a tilala a bɛ segin sali in kan parce que yɔrɔ janyana a sharti naanina walam yastadbir li qiblat a k'a sɔrɔ a mi ko yira kɔrɔnfɛla la yani a ɲɛsilen ma bɔ kɔrɔn ma illa li uzrin fo n'a kɛra lazura dɔ kama dɛ i k'i ɲɛsi kɔrɔnfɛla ma a baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fo ni darura dɔ y'i kaba o i bali o la misaliya la e misiri ka salijita yɔrɔ o bɛ kɛɲɛkan de fɛ walima o bɛ baɲafan de fɛ walima o bɛ tilebi de fɛ o kɔni e bɛ taga kɔ yɔrɔ min na o ye wajibi de ye k'i ɲɛsi o yɔrɔ ma ka taa kɔ i tɛna taga i kɛrɛ kan o la i tɛna bɔ i kɔfɛla fɛ ka taga i tɛna ayiwa wajibi dɔ i b'i kɔ dɔn kɔfɛla la a kɔli kama i y'a faamuya nka n'a sɔrɔ kɔyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ kɔyɔrɔ in i bɛ se k'i ɲɛsi kɔrɔnfɛla yɛrɛ ma k'a ko awɔ i b'a kɛ ten tɔ fa in istadbaraha li ghayri uzrin batalat ni mɔgɔ min fana ko sira kɔrɔnfɛla ma k'a sɔrɔ lazura foyi foyi tɛ o kumana e ka sali bɛ tiɲɛ n'i ye joli ko ka tila i bɛ sali daminɛ kura de ye tuguni o ye a naaninan ye ayiwa a duurunan walam yata'a fi tariqihi najasat a k'a sɔrɔ i tagatɔ sira la i sen ma bila sɔfɛn dɔw la ka taga mais ni a y'a sɔrɔ i sen bilala sɔfɛ la i tagatɔ dɔrɔn i ka sali tiɲɛna i bɛ segin sali ka tuguni kura ye fa in wati'aha batalat naam ni bilala la dɔrɔn o kumana i ka sali a tiɲɛna walam yatakallam fi zihabihi lil ghasli i tagatɔ i kana kuma ayiwa i bɛna taga joli ko ka bɔ i la wagati min na i man kan i ka kuma fa in takallama ni dun kumana dun law sahawan hali ni o kɛra ɲinan de kama batalat fo n'a sɔrɔ kuma min
abe fara ɲɔgɔn ka joli yɛrɛ kɔ de la i y'a faamuya e taara i bɛ yɔrɔ dɔ de la i tɛ ji yɔrɔ dɔ i tɛ fɛ i ye mɔgɔ ɲininka ji la joli kibaruyaw la joli yɛrɛ kɔli kibaruyaw de don baasi tɛ o kuma la o kuma na an filɛ ka nin fɛn 5 min fɔ nin ye sisan nɔ nin fɛn 6 min fɔ sisan nɔ yan nɔ o kuma na ninnu de bɛ kɛ ayiwa sartu ye sartu min b'a to i bɛ se ka bina o kɛ an y'a fɔ ko bina o ale de ye e bɛ ka sali alimami kɔfɛ i nun cira walima i yɛrɛ alimami ye a y'a sɔrɔ alimami ye 1 de sali walima a ye 2 de sali walima a ye 3 de sali o kuma na min salila i ɲɛna o kaɲi n'i taara joli ko ka wuli n'i nana fana ayiwa min kɛra i ko i b'o de kɛ walima min daminɛna i ɲɛna a ma dafa i y'a faamuya min kɛra i ɲɛna a ma dafa o ye jumɛn e ninnu bɛ ci ka taa wagati min na o y'a sɔrɔ aw bɛ kunbɛrɛ minɛ de la a bɛ n'a fɔ o daminɛna i ɲɛna mais ma tenturu 2 kɛ walima tenturu 2 yɛrɛ kɛra koyi an ma taa ka taara arakan 3nan ma n sigilen tun don n bɛ tayya kala m'olu kɛ ma sigi in kɛ o kuma na n'i nana ayiwa i b'a continuer Allah subhanahu wa ta'ala ka an bɛ diinɛ in sababa ma a ka faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o kuma ni sharti 6 ye kuma an y'a fɔ cogo min na nin de bɛ kɛ sharti ye nun cibaga ye ayiwa i ka tɛmɛ ninnu dafɛ yaasa i na se ka bina o kɛ bon nin ye min nɔgɔyara nun ci kibariya la sisan nɔ an bɛna don almawadi'u allati tajuzu fiha as-salat wallati tukrahu fiha yɔrɔ fasugu jumɛn de bɛ yan nɔ ni mɔgɔ kan ka sali yan nɔ i mana sali a yɔrɔ la n'i ka sali ka ɲi fosi tɛ a la ani yɔrɔ fasugu jumɛn bɛ yan nɔ ni salla yen nɔ a bɛ kɛ makruhu ye i kan i ka sali o yɔrɔ fasugu ninnu na kam hiya al-mawadi'u allati tajuzu fiha as-salatu wa hiya 6 wa ma hiya ako joli de don i kan ka sali yɔrɔ min na n'a sali bɛ saha ani jumɛn ni jumɛn de don o kuma na an bɛ min fɔ a la 6 yɔrɔ 6 bɛ yen nɔ a bɛ bɛn maa ka sali ni yɔrɔ 6 bɛɛ lajɛlen na a fɔlɔfɔlɔ tajuzu fi maqbaratin a bɛ bɛn maa ka sali kaburu dɔn na fosi tɛ a la i ka sali kaburu dɔn na i ka sali ka ɲi fosi tɛ a la kanati amiratan am darisatan a ka sɔrɔ yɔrɔ in a kɔɔrilen de don walima a kɔɔrilen tɛ k'a bila ten de k'a dugumakolo jalan de bila i y'a faamuya kaburu don kɔgɔ b'a la o kɔgɔ t'a la o i bɛ se ka sali a yɔrɔ la baasi fosi tɛ a la i y'a faamuya kuma tɛ k'a fɔ ko misiri minnu ko kaburu b'olu kɔnɔ ko sali tɛ kɛ olu kɔnɔ o kɔni ye diinɛ faamuyabaliya de ye diinɛ faamuyabaliya de ye o ye sinon ala kira ka misiri yɛrɛ kɔnɔna na alayhi salatu wassalam a yɛrɛ kaburu bɛ yen nɔ a ka misiri kɔnɔna na a mana kɛ cogo cogo yen nɔ mɔgɔ dɔw bɛ sali k'u ɲɛsin a yɔrɔ ma ala kira ka kaburu donnen don Aishatu ka so kɔnɔna de la radiyallahu ta'ala anha Aisha fana yɛrɛ alakira Aishatu ka so in fana o bɛ alakira ka misiri yɛrɛ de kɔnɔna na bi mɔgɔ bɛ sali a kɔnɔna na a yɔrɔ la yen nɔ dɔw b'u ɲɛsin kaburu in yɛrɛ ma ka seli y'a faamuya alakira ka misiri kɔnɔ n'i ko o ye kira de ye Abubakar ni Umaru m'a fɔ k'u cira mɔgɔ si ma olu m'a fɔ maa si ye k'u cira mɔgɔ ma olu fana faralen bɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhuma olu dalen bɛ yen nɔ ka fara alakira kan a ka sahaba belebele fila in Abubakar Siddiq ani Umar al-Faruq ninnu bɛ dalen bɛ alakira kɛrɛfɛ yen o kuma n'i ko misiri kɔnɔna na ko ye alakira de ye Abubakar ninnu ma ci mɔgɔ si ma bon ni donna fil mutol kitabu baw kɔnɔna na n'i ye kalan baw kɛ i bɛna mɛn alakira ka hadisa dɔw la a b'a fɔ Maka misiri yɛrɛ kɔnɔna na
sendayro fla sabati soro yoro shila fo ka soro kira doni nabi ma do kabur beyenno aba hakere fo me hadisa ni hakliti ala kanto ya no jati hakela abe jati hake do fo ka soro ka fo ko o kira nyogona walma on nabi ma nyogona o kaburu be soro alkaba kenen ka yenno andu misali yende andu ma me folo ko o shunu no ko yu wo be kabo ko mana ka soro ka salde kala o kuma ay kalanke na ye kalanke aw bina kuma ni kalambali ki bi kuma doron iba be nyagami ima kalan ni ki ba be fo ni ki bi kuma doron iba be nyagami Allah subhanahu wa ta'ala kan be asabama alman maliki ka mazhabina kaburu donyere ka sali ala basi foshite ala an yirto bela jilinda makaka nyuma fengala nyuma yala ako kaburu doin kogo balao kogo talao a bela jilinda makaka wa amato lade ako wasawaun kana amato lade ako wasawaun kanati lil muslimina am lil kuffari ako kaburu doin adamakaka akira ka islameu de ka kaburu donde do walma kafiru ka kaburu donde do hali ibi saliro mena islame rete ibi saliro mena akake kafiru yere ka kaburu donye ma fi mushkil anga madhhabina basi foshite ola islame do islame kaburu donde do kafiru ka kaburu donde do anga madhhabina basi foshite ala ibse ka sali kaburu donna wa sawa'un waqa'ati ala li qabri am ala ghayrihi wa ko adama kaka sali baka kera qabru yerde sanfeo walma osina ako basi fosite ashila okoro ayafo bil itlaq ama foi bo ala ya famia kuma konnana abina fen keren pewde bo ala oye aka soro asani yali jigiya be yoro ote o yoro kelenyo hali misiri kono ni sofembe yenno amanga ga sali misiri kono hali ni sofembe amanga ga sali yenno okmana kaburdon fana afana bo chogoyala comme yoro to bela jile bo chogoyala ni yoro make yoro sanuma yedro ha mankan ika sali a yoro la na sofelendo parce que anye taharatul khabas anyo kalanka teme o yoro saniya be soro ola الثالث والمآثاني والثالث أفلنا أني السبنا وفي الحمام جيكالانسو o jikalanso ninte ambulo ya kachaya abi soro arabu jamana udela iba soro yoro dobe no ubutu koyo ba fo mako jikalanso ni tara a yoro funteni ka bonko sobe abe mogo farinya abe arabu ka jamana ula o yoro infana ka sali yeno ay basite ola wa fili mazi balati ani nyaman to yoro nyaman fili yoro sontinge nyaman boyoro sun sanfela ka sali yeno ani jikalanso konna ka sali yeno o e flana ni sabana basi site ni nun salila anga mazhabin konnana akoni ma mazbalado wa hiya mahallu tarhil zabl odi nyaman be fili yoromna abi taqaddugu nyaman boyoromna hali ni aya soro ko non sali ko makruhu dido ate sali ko ni cinya ko kuma do yere fanay aywa annanina wa fi qa'ati at-tariq ay wasatiha sirat dege chamancela ni ya hakili sigi soro ala ka fo mobilité na yelenka mobilité na motontiki na terentiki na bolma fentina ibse ko hakil na soro ka sali sirat tigere chamancela ay ote fo ki ka salila aduruna wal majizarati ne wayuka koy batwar ya famia sogo bidla ramna akonga bishart
an filɛ ka yɔrɔ fɛn fɛn fɔ yɔrɔ duuru in bɛɛ lajɛlen na an tu'mana najasatu fi hatihi almawadi ila khamsati an filɛ ka nin yɔrɔ duuru min fɔ nin ye ka tɛmɛ k'a ta kaburudon na ka taa bila ji kalanso la ka taa bila ɲamanbɔnyɔrɔ la ka taa bila siratigɛ cɛmancɛ la ka taa bila batiwara la baganw bɛ faga yɔrɔ min na nin yɔrɔ duuru in i y'a faamuya a k'a sɔrɔ ko danganiya b'i bolo k'u yɔrɔ sɔfɛlen tɛ bi an zanna taharataha ko n'i y'a jigiya sɔrɔ k'a fɔ k'u ka sani baasi fosi tɛ a la nka o yɔrɔ nin to di yɔrɔ kelen yɛrɛ hali misiri kɔnɔ n'i y'a dɔn ko yɔrɔ min sɔfɛlen don kana sali yen nɔ n'i salila yen nɔ i ka sali se ka saha parce que taharatul khabas ale fana ye surutun min suruti sihati salati shartun min suruti sihati salati ale ye sali sahalen ya sharti dɔ de o kumana ka sali yɔrɔ sanuman na o ye sali sahalen ya sharti dɔ de y'a faamuya o kumana saniya de bi bɔsi nin yɔrɔ saniya de bi se ka a bɔsi u la sinon k'a fɔ kaburu don ko su kɛra yen nɔ ayi o tɛ se ka yɔrɔ ka saniya minɛ a la ɲaman bɔn yɔrɔ ko ɲaman de bɛ taga bɔ yen nɔ tentɔ k'a sɔrɔ yɔrɔ sɔfɛlen tɛ ayi ɲaman in bɔnni dɔrɔn tɛ se ka yɔrɔ in ka saniya minɛ a la siratigɛ cɛmancɛ la k'a fɔ siratigɛ do tentɔ ayi o tɛ se k'a ka saniya minɛ a la k'a fɔ batiwara do tentɔ ayi o tɛ se k'a ka saniya minɛ a la fo sɔfɛn ka kɛ a yɔrɔ la o kumana yɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen dama ka kɛ o la yɔrɔ yɔrɔ ni sɔfɛn b'a yɔrɔ la o sɔfɛn in bɛ se ka sali yɔrɔ in ka saniya minɛ a la i man kan ka sali yen nɔ fa in salla biha wa qad shakka fi taharatiha aada salata fil waqti na'am bon sisan mɔgɔ min e sikara an filɛ ka nin yɔrɔ minnu kɔfɔ sisan e sikara ayiwa a bɛ se ka kɛ a sika b'i bolo k'a fɔ yɔrɔ in a sanuman tɛ i tilala k'i tugu ka seli o yɔrɔ la sika in kan o kumana o tigilamɔgɔ bɛ segi a ka sali kan wagati kɔnɔna na o kɔrɔ wajibi tɛ ka segin a kan dɛ parce que an ka mazhab bɛ ka qaida ba dɔ de ye mɔgɔ n'a fɔra yɔrɔ yɔrɔ salibaga yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ k'i b'i segin i ka sali kan wagati kɔnɔna na ayi seginni tɛ wajibi ye mustahabu de don wa sali tɛmɛnen yɛrɛ fana sen t'a la Allah subhanahu wa ta'ala an b'a deli a ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o ye ni sikara a saniyali la ni salila la tentɔ i bɛ segin sali ka wagati kɔnɔna n'a sɔrɔ wagati bɔra fana yɛrɛ a banna seginni t'a la i y'a faamuya wa hali ni wagati kɔnɔna de don ka segin a kan wajibi tɛ a kanulen de don n'i y'a kɛ o de don n'i m'a kɛ a banna wa in tahaqqaqa najasataha aw zannaha aadaha abadan o kumana ni mɔgɔ min e y'a k'a fɔ yɔrɔ in a sɔfɛlen don o danganiya b'i bolo pɛrɛ i y'a faamuya a danganiya b'i bolo sika fosi t'a la i bolo i yɛrɛ b'a dɔn nin yɔrɔ in a sɔfɛlen don aw zannaha walima a jigiya b'i bolo i y'a faamuya k'a fɔ yɔrɔ in sɔfɛlen don e tilala ka sali o la tentɔ o kɔrɔ i y'i tugu de hali ni san 100 de kɔfɛ i bɛ segin nin salin kan aadaha abadan i bɛ segin salin kan bada bada a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min y'i tugu ka sali k'a sɔrɔ i ka fini sɔfɛlen don i yɛrɛ b'a kalama i hakili b'a la i bɛ se k'a wuli fana i salila tentɔ o tigilamɔgɔ fana bɛ se k'a ka salin kan bada bada an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diina in a faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma wa fi marbad al-ghanami a wɔɔrɔnan o ye baganw dayɔrɔ bagan jumɛn saga ni ba ani misi li taharati zibuliha olu ka sɔfɛn saniyali kama parce que saga bon a ka sani misi bon a ka sani ba bo a ka sani hali n'u bɛ jufa la i bɛ se ka sali n'a ye hali n'u bɛ yɔrɔ min na i bɛ se ka sali o sanfɛ dɛ hali n'i ma dɛbɛn bila a sanfɛ i bɛ se ka sali ani misibo e ɲɛ t'a la fɔlɔ fɔlɔ yanni an ka diɲɛ ka kɛ tantɔ an ba ninnu n'an mamuso ninnu u tun bɛ misibo de ta k'a toli
k'u ka sokɔnɔna munna ye a dugumala o de kun y'u ka karo ye o de kun y'u ka siman ye i y'a faamuya wa a bɛ bɛn fana i ka sali o kan hali ni dɛbɛn tɛ yen hali ni dɛbɛn b'i bolo i bɛ se ka dɛbɛn to ka seli a sanfɛ fosi t'a la i ka sali ka ɲi parce que misi bo saga bo ba bo nin bɛɛ lajɛlen ka sani wa sharti a k'a sɔrɔ u tɛ sɔfɛn dun a k'a sɔrɔ i ka ba ani i ka saga u tɛ sɔfɛn dun wa fɛn ɲɛnama o fɛn ɲɛnama n'a tɛ sɔfɛn dun a yɛrɛ sɔgɔ haramuyalen tɛ i y'a faamuya a bo ni a ɲɛgɛnɛ fana ka sani fo ni a y'a sɔrɔ balo wɛrɛ b'a la ayiwa balo wɛrɛ b'a la min tɛ fɛn sanuman ye a bɛ fɛn sɔfɛlen dun n'o kɛra dɔrɔn a tɛ bɛn i n'a fɔ an ka farafinsiyɛ ninnu u da bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na u bɛ taa ɲamantolu dun u bɛ taa ɲɛgɛn wuluwulu la u bɛ a dun u bɛ ntomuniw faga k'u dun o n'a ɲɔgɔnnaw o kumana o bo kɔni o siyɛ ninnu bo o sɔfɛlen don dɛ n'o kɛra i ka fini na i b'a ko ka bɔ i la de walima i ka salidɛbɛn na i b'a ko ka bɔ i la de wajibi amma saga ni ba ni misi u bɛ balo bin de la u bɛ balo ji sanuman de la u bɛ balo sanuman de la ayi olu bo n'u ɲɛgɛnɛ sanuman don o kɔrɔ hali ni salila basulu kɔnɔna na i ka sali ka ɲi fosi t'a la walima misi ka gale kɔnɔna na basi fosi t'a la i ka sali ka ɲi walima sagaw ka sinzan kɔnɔna na misiw ka sinzan kɔnɔna na i salila yen nɔ basi fosi t'o la a ka sali ka ɲi parce que u bo n'u ɲɛgɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka sanu o kuma na nin ye yɔrɔ 6 ye a bɛ daga maa ka sali yɔrɔ minnu na i ka sali fana ka ɲi kaburudon b'a la an y'a fɔ a cogoya bɛɛ kaburu b'a la o kaburu t'a la o i selila kaburu yɛrɛ de sanfɛ i ma seli kaburu yɛrɛ de sanfɛ o silamɛw ta don o kafiriw ta don a bɛɛ dama ka kan i ka sali ka ɲi ayiwa kana bila a tɔw bɛɛ lajɛlen na sisan nɔ an b'a fɔ ko kamu hiya almawadi'u allati tukirahu fiha salat ako yɔrɔ joli de bɛ yen nɔ n'o b'a kɔniya mɔgɔ ka sali a yɔrɔ ninnu na wa ma hiya ani jumɛn ni jumɛn de don u bɛ yɔrɔ jumɛn ka sali yen n'o b'a kɔniya tukirahu fil mawdi'aini yɔrɔ 2 bɛ yen nɔ u b'o sali kɔniya maa ka sali yɔrɔ 2 bɛ yen nɔ an ka madhabu in na u b'a kɔniya i ka sali yen nɔ a fɔlɔfɔlɔ fi ma'atinil abali i y'a faamuya wa huwa mawdi'un boroke a ɲamew bɛ da yɔrɔ min na o yɔrɔ a sɔfɛlen don ayiwa maa man kan ka sali o yɔrɔ in na a kɔniyalen don wala sɔfɛn tɛ a kɔniyalen don hadisa dɔ de kama i y'a faamuya sinon n'a sɔrɔ sɔfɛn jaati bɛ yen nɔ an b'a fɔ ko a tɛ bɛn de mais ɲaame bo ka sani a ɲɛgɛnɛ ka sani mais kɔniyali o ye kuma wɛrɛ de ye kuma ka jan kosɛbɛ a kɔni a kɔniyalen don a tɛ komi n'i selila k'i ka sali man ɲi dɛ ayi makuruhu de don i kɔni i ye ɲuman to yen o kuma na fa in salla fihi aada salata fil waqti ni mɔgɔ min salla ɲamew biri yɔrɔ la o kuma na i bɛ segin i ka sali kan wagati kɔnɔna na an y'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ n'a fɔ a fɔra ka segin sali kan wagati kɔnɔna na an ko seginni tɛ wajibi ye i y'a faamuya an ko seginni tɛ wajibi ye i y'a faamuya sawa'un amina najasata amla an ɲɛ t'a la ko a dama ka kan sɔfɛn ko hakilisigi b'i bolo walima hakilisigi t'i bolo hali ni yɛrɛ b'a dɔn pere sɔfɛn foyi tɛ yan makuruhinɛya bɛ yen nɔ o de kosɔn ko fɛn wɛrɛ de y'ale ta ye don wɛrɛ inshallah an ka kuma bɛna boli a kan k'a walawala kosɛbɛ i y'a faamuya bon ni sɔfɛn yɛrɛ jaati bɛ yen nɔ an b'a fɔ a ti bɛn a haramuyalen don i y'a faamuya nka sɔfɛn bɛ yen an ka fɔ sɔfɛn yɛrɛ tɛ yen o de ye makuruya ye nati wasawa'un ko a dabakan fana farasha fawqa lima'atini farshan tahiran amla wa makuruhiya in b'a la ko a damaka kan ɲaamɛ yɛrɛ dayɔrɔ i ye ayiwa fɛnzɛnfɛn sanuman bila a sanfɛ o walima i ma fɛnzɛnfɛn sanuman bila a sanfɛ a bɛɛ lajɛlen damaka kan a sɔfɛ makuruhiya in b'a la o kumana o b'a yira yɔrɔ in yɛrɛ tɛ fɛn wɛrɛ de bɛ sɔrɔ a la
ya famiya o bode ira aflana wa fili kanisati eglise konnana ka sali yenno o fanay makruhi makruhun ya imbala sawa'un kanati amiratan am darisa ayasoro ajolendo walma akene langulundi do makruhun ya bala illa li darurati fona kera darura kama de ere bado darura do de yato lako do de yato nini donna eglise kono kanga salike makruhun ya imbenno ina fosisa ka harrin aw bardin aw matarin aw khawfi aduwin fala kiraha ako na ko darra yin ina fosisa momi kle de kala ya di bala ntese kan sen ntenturu duguma ntese ka jo duguma ko lo yereka okuma ni eglise be no yiri do be no mise ka ta jo koro kan salike wala mise ka do akuru yere kono kan salike basi foshite ola dar makuruniyato er la fana aw bardin wal man nene de bala ere bado nene badi be sisa ne se ka sali fonga do eglise ko nana ka sali o e darrai o kuma na makuruniyato fana na aw maqarin wal masanji de be kanali sanji chama ne fleka suru kana aw abibbe ka sali eglise kono ni yoro en fana na makuruniyata la aw khawfi aduwin wal ba jugu de ben nofe ubenge ubena nga nafolo de minenna ubena nga bagande minenna nu yen soro uben bugode uben toro de uben fagade aywa nimbela jele walma ubena nga tanyele perdi okuma nimbela jele abibben otigila moko kaddo eglise kono akaka salike makruniyate wa halni aya soro amfleka ni minufo sanjiti kana darra foite kleta la neneta la santi kana mogote ki gen kaddo eglise kono ka sali amma fo ka bi moko ka sali tien anko makruhu dido ya famia ango makruhu dido wala bosi sanno nasro kube ki gen wal masanji de be kanale yake o kama wal matle de be bura yake o kama ay makruhu ne yare to ola yare makruhu ne ko to la yare walau kanati amiratan halni ayasru ko akoli lendo ka jo makruhu ne atala wala i'adata alayhi fil waqti watike kafo wakati bana wakati mabanka fo wakati konna na iga sigiselinka ay otika insalla biha ni mo min yere salla eglise konna na bila salasati shurutin kasro sharti sabatin ya fama sharti saba an takuna likanisatu amira la darisa ika sali misiri konnana ka soro akori lendo aywa a kene langolonte aflana wa an yanzila bi hali khiyara la idtraran aka soro fana akame makruhu ne mi mako abiko defo makruhu de do ika sali misiri kono a jole ka koli ka soro akenete na soro kene langolondo makruhu ne atala mena sura jolendo makruhune ya bala makruhune ya be flana jumena wa an yilanzila biha khiyaran ika jigi yoro inna kasur iyere ka sugandi lidido la de tiraran kasur mako fuite ila kake ya famia ika sali ni yere ka sugandi le koro iyere de adabwa kama kake darra foi mi blala tleta la santé kanale neneta la foi te ise ka teme ka tasali yere were me idona kono ka ketento makrunya yembe yende asabana wa an yusalliya fil makani minha mashkukin fi najasatihi ya famia ika sali yoro la eglise konnana yoro mi asika be ibulu ya famia ka fo sofembe soro yanno isikalendo eske somente na ke yanno parce que nyebe ji bombo nondo la bina fo dlo ya famia wali nyebe choya dola yanno obe ina fo nyengene okumana kasoro o sika bi bulu makruhuna ya bala la fi makanin tahaqqaqati taharatuhu akonka yorote yoro min saniya danganiya bi bulu wa in zannati walma aw zannati walma ajibiya bi bulu fa in tawaffarat ash-shurut as-salata hada fil waqt okmana
ni sharti nunun dafara an filɛ ka nin sharti nunun fɔ n'olu dafara o kumana har ni salla église kɔnɔna na i bi segi a kan wagati kɔnɔna na o kumana an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala aka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma arajaso baaraw de don a bɛɛ lajɛlen ni a wagatiw n'a kɛcogow de don lɛri min tun dira an ma o lɛri dafara ka bɛn an fana ka walanda banni ma zut o kumana an tun bɛ ka kuma walanda fila min kan sisan n'o ye nun cili ye sali la o kibariya ani yɔrɔ fasugu jumɛn bɛ yen maa bɛ se ka sali yen i ka sali ka ɲi ani yɔrɔ fasugu jumɛn bɛ yen ni maa ka sali yen o ye makruhu ye alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu k'a barika da aw tulo garijɛgɛ kɛra nin de ye aw den n'a ka kalanden fɛ Ahmad Tambasila Majura arajo Majura sanfɛ yan nɔ nin de kɛra aw tulo garijɛgɛ an bɛ min ɲini ala bolo o ye a ka diina in faamuya cogo ɲuman di an ma diina in mako bɛ fɛn fɛn na o ye k'a ɲɛɲini k'a dɔn kana bato foyi kɛ i kunfɛ wa an filɛ ka nin fɛn fɛn fɔ nin ye hadisa de bɛ nin bɛɛ lajɛlen na a tɛ komi an sigira k'a fɔ an kunfɛ i y'a faamuya o kumana hadisa de bɛ nin bɛɛ lajɛlen na komi fiqhu ko mɔgɔw b'o dɔn cogo min na nin ye hadisaw tɛntɛlen de ye k'a ɲɛɲɛ n'a mugu n'a kisɛ bɔ ɲɔgɔn na o kumana ka ayiwa a ɲuman ɲuman f'i ye i ka se k'a faamuya k'i ka baara kɛ ya rabbi an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله وبحمده وأستغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله هو الأول والآخر والظاهر والباطن بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم وباسمك الباسط العليم والسميع الرحيم أن توارثنا علم الأولين والآخرين وتجعلنا من العلماء العارفين الصالحين العاملين وتوسع رزقنا بين الأقران بحق ذاتك الألوهية ونبيك الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم اللهم لا فرج إلا فرجك ولا لطف إلا لطفك فرج عنا كل هم وغم وكرب ودفع عنا هذه المهنة والبلية ودفعها بيدك القوية إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إليه شكايتي أواه مما نابني أو